chama min yine yoro ngo min la donia la donia ala weleli be aw ni ala danaya be chama ala weli ko ni madala bi se ka weli tugudi mo danaya kalite sabadi danaya kalite sabadi ko bada kele mgoy ko bado kele mgoy o bi se ka danaya na mgola walima ko ba yerete Allah subhanahu wa ta'ala yere danaya ala yere de bo bla jon do la ayere ya famu o kuma na walima mo ka fendo yi akeli tire ayeli kama o se ka danaya bolida ne baso ala mo chambe iba nyininga aha sugono ne flen ne sol batan flak ibi mordi o reso ha mi solatu batan flak mo ke way c'est vrai et minga chendo batan flak ko bari mais c'est soli ram ngebe soli ta don bo abina mun jati na le sol batan flak sa ni dugu jara ko so an ko ndu wurdi nge ka dafa yere mais garsega sabatinde parce que alima garsega donc wala chama garsega donc e ni yoro de la ni wa biya wo fo nyongo wa biya chama bi le garsega ke ala de quoi ala yere ya le garsega ala de parce que ko ala to do ko garsega masa mais fuga fika jete ni ko wara sa garsega masa ani garsega yere do eske kilendo ayo tigene wala ni yoro de mi chama fili ani be ala to che wa fe ni masa ya fam na fara ko huwa razak ko garsega masa mais ani ala yere garsega to fengili ayo tigene ya fam o la sisa na folo masa wal ma jemara masa mais est-ce que ala de jewa la yoro de fa ka do abika garsega mi ni ala fe garsega ta ala o le la ni ko sisa ku ye wushula wushu wa ko ka wushula ke ga garsega ni to she ku ya parce que olu miri olu garsega ke ala de ni garsega ke ala yi chere manga wushula ke ga wushu imanga wushula wushu de ni garsega ke ala yi nashimi ni bi kamu imanga mu de ya fam ya fam fe yenta dia mina example do ne mu yiri mugu ha voilà mais yiri ne ajira kana ke dumela ka kono ka fere ta de bebe ni ka fere ta ne ta ya ni ma se ne flema sufru ayo ni zaba mugu de dengi se exemple ding sisa ne di mo do masa abata est-ce que ele be de la nyati na ele be mo la adama de fa nyume men foi tan ay mais ni yata ki jigida alaka o dengi sembela ale be ko fuake yiri bi sika ke adama de chugudi ala de ba yelama ka kai na fika do adama de inte alai yiri inde bi sika adama de wele kana famu de mugo chama billahi sunu wallahi mugo bakile mi ala wele ke moriyan fen no utado wallahi utado hal do bine wele atulay ko o bi fayda num beke kashiti nafa fo nyu billahi wallahi atise fayda num ke tura ne ka fayda dron ko tere o bi fayda yere minun ke utisedi akanga ke chugo mina utisi ni mugo mingo ko ni we wushula ke tasuman ko obi atoydi o yikele ka flafara alaka o de ni wushula ke ka ala wili ni wushula ke ka ala wili etika wushula ke ka ala wili de etika wushula chi de ka garsega wili garsega fene ala ga davedo ni mugo mingo ko atulay ni furamgui ni ta ndara docteur go dengi setana ngabda ko na ko meka nga fura publicité ke ni tikita fene do kaba ya fama docteur go dengi setana ne ko ama ta zabani na nga explique yi do bina fo sisa ni fura mi ne buru ni fura zabani zabadi ni ti ma jaba dia nga anye be fu nyana wala ni sokolo kana ko atule ya do da bota ya parce que amu ko ne fura firla de ne wallahi ne te fura firla ne fa fura firla ne bina ke fura firla ne te fura firla mais ne bi dalu di mo ko maka ke chugudi fo anga ni yoro explique yi anga soroga tanga explication to kono explique ni nam mo go do bita docteur sula wal mo bi bagaw kam madama ni ko eche mana dende fa eche madama de zoro
oh yoro che wa kuma de ko madam madizo madam madizo me dengi sete yere la ko madam madizo sena otumana mbalma ke lumya ke ni dengi sete la ni fere tata ne fere me ibita zaba de ibi zaba de girebo a gire zaba de gire ba bo ka tike kasu ana kolo do kolo ni fara mbere kudu a kolo na fara ba bebo ka tike ka asusu ka datle la najara to sura ka muku bota ni mugu ni bi ni ngen nono de la wal masiri wal me ka muku ki dafa ka jimi ha ya fama ni docteur go dengi sete la ni tora ka ni wati damado nugo wati damada mo do kono ko tile duru tile sawa tere ya rabbina ga nene bina ga rabbi ni furaki di ma ala wabe to ngafe go kalo fla ma kalo sama madola nda do taka tel do tal tile mo kan fla baake wala ni yiri ku yo bo mi ngolo sera makaba na mana nyefu yesita bina fo ku soro ko ngafe de fen ngafe de fente ndara village la do go am go bala nya bo kana do dem ya fam wala misali ala ni mi vle ni sisa ko dengise ene be de na lawa la o meni ya taja ala bi de di ma ya fama de te ala yo de ala ka dal dodi o mana meni hiri ne be ke sababu yi de ki sebina illa o mana ne gombe wusula shishite ala abda garsege men wele kana wari o ti ala abada emme ni ya wusula ke tasumana shishi mi se ka ta garsege wele kana ina fo ni yiri mugu indara dingise wele kana ila tugomina dingise te ala yi garsega mi nebe ko jate uti alai ko mi ba to ko me doro ko huwa razda ko ala de garsega masa akoro de alai garsega masa mama ko alai garsega ya fu mo ne se ga fe masa mo mamadu atoko idi masa solo wele kan masa so ta alai ne ide black masa solo wele o mana ne de ne yiri mu mbla ta dengise wele ko be de ko ala kan la tigela me davien do bi davien do wele one ne nashimu ne ma fugo nashi ne ga shirgo de ne go nashi mi kanu wele kan kana blanena kanu ta ala yo ya fam kanu ta ala de kanu e ala ga davendo de tam mala do ni e fe fo ha o ala ka masa e be ka ala ka masa ne fo te gili fe be fu ya ala ka masa fe be ba ala ka masa ne go sisa ngo ngatu surugu dugutigi ne ba fo tulu da sa ki bismillah surugu dugutigi surugu jamu tigi kura fa na ayatul lekere tak mo wara ne fe mala du fenga nan du fe makira du fenga nan ne ko ala ne ko akira ne ni fo ne jeni weri ala o mona surgu dugutini surgu e jeni ala wa ay surgu ya ala ka damen al ji kura fama e ji yara ji ala wa ay ji ala ka damen do ya fama me ubu ka joro mi kede ne ngo ala ko joro nywana de kene olu kam ko joro ala joro min duma ko joro nywana de ka kenen garsegala ngo fen waraba bi mangala mine ka sine mine na ka kare kuma mena surgu ta ko si garsegala surgu garsegala bo ngo fen chama ala o ke fam shu fi mana kibha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur ne qur'an aya suratul mulk ko nana surgu bi tama nai ala ya adahin men ko yama mena garsegala sabati me surgu fene masado fene ya famo umana ji kura fama example ji mi kera ka chen ke Dubai sisa afo de mako ji kura fama ati kono ati da beta ko Dubai ka du ka ko mai me ji mi ndaw ga sabe ji be ai orufu mako ji kura fama ma sete ji kura ka kula na dora baka chen ke le ko de awdu bi ta ka wuli ka jo ko kuma na ko ji kura fama ne karsa ji kura de ma se ka ngume nan za go soro la ko na mete kilisi minu fo ta korodo jikura fama de koroy bune karsa jagma wara de koroy ko ni nyete mamina ya fama na far ko ni nyeti la bamana ga de do jagma wara na lebe su mo ba ko jagma do na yi ka shede mini abta ko ko ani ko ko fam bake no le aga ngala abina su o koroy ebina ke ebina mine ko na ke ba faga ko wasura eta soro ibli o kuma ko ne jagma wara ne jugu na ka abina ngela tena zoro abina fongo wa atale ko mina mo ko nyena boy jagma wara ko rayi ama Allah ba jume ko ne ko ala ne ko akira ala ko qur'ana ko Allah wa rasuluhu ahqqu an yuridu in kanu mu'minina ko ala na ga chide ko aga kan an wolu jeni na wa ala dana bai ma be ala wile ta de ni miri ani tashi ko mi kilisi o ke ko ati jabe mi itisa ketuguri e be sa fo chuguri nga ketuguri tisi abi ketuguri ko ere disugun ka dala folo ne be na feme nge ala te ala ka dabe o nyere da ma difle ka para ke
ne bina fɛn min kɛ ala ti ne bɛ ka kuma téléphone min na aw ɲɛ bɛ ne na aw tulo bɛ ne mankan ne ko ala de y'a kɛ wa la ala ka dabɛn dɔw de ka baara filɛ ka ne sama ka ne bila faransi aw sera ka kɛ o ye tubabu ye ɔ tuma ala ko farafin tɛ se ka fɛn kɛ yan baara ntanya ni i bɛ te baara kɛ ani tɛ se ka fɛn kɛ fitinin don amina dɔɔni tɛ wa a ye dalilu kɛ dalilu bɛ kɛ mais dalilu kɛli mɔriw caman min fɔ aw ye a y'o bila ne ye dalilu dɔn i tɛ sɛgɛn bilen n'i ye dalilu dɔn i b'i da ka sunɔgɔ n'i ye nin kɛ ni dugu jɛra i bɛ nin kisa sɔrɔ dɔw yɛrɛ sin ka fɔ ten n'i mago bɛ 40,000 dalilu la n'i mago bɛ 30,000 dalilu la n'i mago bɛ 100,000 dalilu la mais ne minɛ si manamanakan ye ta 100,000 jumɛn ne hakili la k'e y'a bila réseau ka kɛ diɲɛ ɲɛ b'a la jamana jumɛn 100,000 farasi 100,000 kɔni fo dɔw b'a fɔ de ko ni mago bɛ ka 40,000 sɔrɔ don o don awɔ an bolo sisan n ko dalu kɔni hali ne yɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ yen kɔni yɔrɔ o ka di e yɛrɛ a ka di ne yɛrɛ tiɲɛ de tɛ n m'a fɔ ko maa tɛ 40,000 sɔrɔ don o don mais dalilu de tɛ tiɲɛ tɛ quoi u y'o kow de don ɲɔgɔn na sinon i bɛ ala deli ko ala ka garisɛgɛ ɲuman d'i ma n'ala ye garisɛgɛ ɲuman d'i ma a ma se k'i ka nin dalu nin baara ko don o don 40,000 sɔrɔ dɛ n'ala ye garisɛgɛ ɲuman d'e ma ka magasin dɔ d'e ma sisan diɲɛ don o don feere baden bɛ k'a la i na 40,000 sɔrɔ a bɛ caya o yɛrɛ walima ala ye sɛ mara yɔrɔ dɔ d'i ma sisan i bɛ k'o baara i na 40,000 sɔrɔ o mais ka taa kɛ i n'a fɔ sisan i bɛ kilisi dɔ de kɛ walima i bɛ nasi dɔ de sɛbɛn ko don o don k'i bɛ nin kisa sɔrɔ o bɛ aw nɛgɛ n'o de ni mago bɛ 50,000 dalu la 50,000 sɛfɛ 50,000 aw laginɛ wari bɛ 50,000 n'o tɛ dollar ni euro 50,000 don o don karamɔgɔkɛ i n'a kɛ Facebook tigi o ko la ala k'an bɛ sɔn o tuma na dalu ko tɛ u bɛ ka manamanakan ninnu fɔ réseau kan ni mago bɛ ala ka don dala ta i bɛ kɛ tan i bɛ kɛ tan i bɛ kɛ tan nka o tɛ e bɛna dalu kɛ tuma min na kilisi don wa i bɛna kɛ tuma min na yiri don wa i bɛna kɛ tuma min na fɛn o fɛn e ka fɛn bɛɛ fili a dɔn foyi tɛ foyi ye foyi tɛ kɛ foyi ye o foyi tɛ foyi bɔ fo n'a kɛra ala ye wa ne bɛna nin ko in kɛ ala ne bɛna kɛ ko min kama o tɛ e ye koyi nka e de bɛ o ko in sama ka na nka o sama ni ka na o sababu de ye nin i y'a faamu wa ne bɛ mɔgɔ wele sisan n bɛ crédit kɛ n ka téléphone na n b'a fɔ misaliya la sisan ne b'a fɔ cɛ ne bɛna crédit kɛ téléphone na ka karisa wele ne b'a fɔ n ko ni ala sɔnna dɔ b'a fɔ ayi ala sɔnna t'a la dɛ i bɛ crédit de k'a la ala sɔnna ye min de k'a la koyi hali ne ye crédit k'a la n'ala ye bana dɔ bila i la o de tɛ se ka téléphone ta ala ka ɲɛmaya o bɛ na e bɛ se ka téléphone kɔrɔta k'o de bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dafa ten jɔn ka da ala la ka da ala la ala ye ala de ala tɛ yirikuru ye wallahi billahi a ye da ala la a k'a dɔn dabɛn bɛɛ jɛ de ala ye bɛɛ n'i ka ala dɔn cogo don mais kiraw y'a fɔ an ye cogo min na ala tɛ fosi ye e hakili bɛ fɛn minnu ye i n'a fɔ yirikuru walima boli walima sɛmɛkuru walima kɔba a bɛ taa nin ko ninnu kɛ ninnu bɛɛ ye fu de ye nin bɛɛ ye imagination ye i y'a faamu nin si tɛ tiɲɛ ye ala yɛrɛ de ye ala ye i bɛna ala dɔn i yɛrɛ yɛrɛ kun n'i kamana gana dɛ masa in de b'a to i bɛ se ka sunɔgɔ n'o tɛ i tɛ se ka sunɔgɔ i mana nisɔndiya cogo o cogo nisɔndiya tɛ se k'i sunɔgɔ masa in de b'i sunɔgɔ i tɛ bɔ i sunɔgɔ waati kalama i k'i miiri bani i nana don min na i t'a kalama n ye nin fura in misaliya yira i la sisan i b'a dɔn i bɛ walahi denkisɛ bɛ na i la mais e ka fura in la i k'a ban i tɛ denkisɛ ye ɔ masa dɔ de bɛ denkisɛ dilan ka fura in kɛ o sababu ye k'a lamaga lamaga fo k'a kɔgɔ denkisɛ b'i la o i denkisɛ u faralen don u banalen don u nasilen don ne ye nin yiri in kɛ sisan ala de bɛ nin yiri in kɛ u balo ye u b'o balo in de dun sisan ka kɔgɔ m'a faamu wa bɛ i n'a fɔ sisan nin balo in nin misaliya nin fura in misaliya bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ye angɛrɛ kɛ ɲɔ kɔrɔ est ce que i bɛ angɛrɛ kɛ ɲɔ kɔrɔ don min na ɲɔkisɛ bɛ yen o don wa i bɛ baga kɛ ɲɔ kɔrɔ don min na ɲɔkisɛ bɛ yen o don wa mais i yɛrɛ jigiya don ko don dɔ la ko ɲɔ bɛna kisɛ o tuma i bɛ nin fura nin dun fura tɛ ala ye i y'a faamu wa mais i miirila don ko n'i ye fura in dun ko don dɔ la ala bɛna denkisɛ bila i la ni maa min ko ko n'a ye wusula wusu k'i ti fɛn sɔrɔ i kɔni bɛ angɛrɛ kɛ ɲɔ kɔrɔ don min na ɲɔkisɛ tɛ yen dɛ nka i jigi b'a kan ko angɛrɛ de y'i ka ɲɔkisɛ sababu ye i jigi b'a kan ko i ka pɔsɔni min filɛ ka kɛ i ka nakɔfɛnw na k'o de b'a to ko fɛnɲɛnɛmaninw yɛrɛ mana fɔlɔ fɛnɲɛnɛmanin yɛrɛ tɛ ngɛrɛninw tɛ yen fɔlɔ min b'i ka nakɔfɛnw cɛ o yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ mais k'i bɛ taa suma fiyɛ ko n'i ye nin fiyɛ k'a dɔ la k'u tina mana mɔgɔ k'i jigi da fɛn dɔ kan o kɔrɔ tɛ k'i bɔra silamɛya la yɛrɛ n'i jigi da o kan kɔfɛ k'o de ye ala ye o de y'i bɔ silamɛya la mana a ye ala wele waati surunyara wa an bɛna don an ka alamina sara hala ka waati kun tɛ mamadu a ye ala wele a ye da ala la a ye sɔn ala ye zaban zaban mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni denkisɛ tɛ a fari la
abi hagato an lambe ba hagato chokro ba lambe musoro ba lambe madola mo che ya be wuli che ya be wuli muso kele mi ko fla bi ba be furu aka chala fe ba be makonye chene muso yala me ni denti soro wala no kera mo do ba fo ko muso ma di soro me tuma dola dengi seta chela dengi sa ko roidi dengi sa ubi la ko me ba soro misala la nakanga ke dengi sa kan 15 years nana 11 la ikana da muso ko ma itina de soro fika frake akata 14 wala 15 dia ya fa mo ko ba soro sisa nana na 15 dengi sa kan ke 15 na ga 14 ba soro adola muso ko konota kono chenga di o misali ala sisa malama ke no na nyo wala mo mina yiri do be anga farafina ko zaban o zaban ne ibo de nyini ka de susu ni ya de susu ba dat lela ka ja na jara ba mu ni ya mu bo ake nono na wal maseri ka to ka mi abi ka ding se furake ka sa ka tugula no de di o ngani mammi mi feka zaba ke tangana idu wal mani mammi mi feka here nyini zabana du zababo se mo be siri bika jala ya bika ibi zaba kuru kile nyini ka nyama fu kuru kile nyini ka zeren je kuru kile nyini ka ketala ka tobi ki ko tile saba ka tobi ki ko tile saba wallahi ne ko jiro jirla je ko na shitini mo zabani fleni ala yere di here ke zabana san kalu tan fla here ba klima tala somiya tala ni klima bora ngo fe bebe na zaba ko wani somiya bora fe me fo ko dumo bebe le zaba sanfe ala ko zabani ya famu mana zaba yi kawa kuma klima o somiya o fura balela ay imana ta san kalu tan fla be je balela fura balela way tara san kalu tan fla be de balela zabani beti mana ni siri be ga bi zaban tie afa kuyi na ka di do na fa tule ande aba subula hali be yorna al france abi yiri o yiri bi sore a bebe france bon de la ka maraka o ku titale mu al maraka o tanu ga bashi jala france bashi ni namugo ni fen jamano fa mbala ga gabu kuma ga do na ko ni fara ko war mi sore jamana na ba sore maraka o tara fura jala nunu fen nunu akila ngwa do ti soro france eta kala sugu be no ni sera be abe ko yena ke sera mallaw abe i mo go ben yiri nu bela ko ni do de be no yiri soro lta problème yo yiri to bi do de kan no on fe no o di gele mai suno im aye ka fen fe voya wallahi ni bebe to bebe ay nu africain o mitana yi wa yiri do be ayoro yere lay da fa mo o to mana ni yiri kan fo dengi sa ko nga ambala de ala ka misra ala ka mamadou ami ala na sharaha fo kabita kunje ya fu ye komi la selido ka fu yana dron akunye yani fenche ala musache jeudi ami na nga live sigi a ere corona a bara chugo corona ina fo ami a bara chugo inshallah live antina toy wa ma toy mais sungolo programme kuma yela ma folo daga sungolo temena minge ne ya beke village la tagani fendala na andara tamani andara sigu mawdula bon konna no na ma tanso mana ala barka la nsa gile fleka na ba mako folo inshallah o mala de la ka mbeso mamad ya rab mina me fi na tiga musufuru de alam na sharahi idda laka ke me sera ka ke ba manango o furabi be jila domina wati tolo do ya fa mo be ala deli don dole hakili ta ala bi so kibe mu ge ibe alam na sharaha sabe shi ke mafla ani shi ta mamadou afa Allah me bawo na vle bawo o ka ayatul illah ni ala alam sa faransi na lama bashi ka ko yere zo sabata alam na sharaha yimi min ad-dufum qur'an wallahi suma wallahi ni ma fo gen ni shi ko ni ninke ko klitan nani ni la kibika na futi ge na ma fo même bidahi ka fo ko mi ka fo ti kuma jaka mote de ne dame alala ne dama la kiram hobi ala ka ci di ne dama la wallahi ala kuma min di ala kiram qur'ana ta mi sebe de ayi mi fo ko a sebeni kunye ka mara ambudu ne ya finya mo godo bi na isa yala ni ya sebeni
e Qur'ana sɛbɛ ye Qur'ana kalan Qur'ana bɛ mago ɲɛ fila bɛɛ la ne y'a bɛɛ f'i ye sɛbɛnni ta ne y'o f'i ye o ye nasi a kun ye tuma dɔ la i kana na fili kalani ta la kalani ta ne y'o f'i ye n ye a tɔgɔ ye di mugini 7 n y'a f'i ye ne yɛlɛ mina sara caman fɔ dɛ sujudu 10 asa sujudu 70 n'o bɛ tile 14 ma seli farida bɛɛ kɔfɛ ne ye nin f'i ye est ce que olu ye sɛbɛnni ko ye wa n ko jɔn bɛ ala wele nasi tɛ sɛbɛn tɛ mais an ka adamadenya laada la ani mɔriya kɔnɔna na tuma dɔ la n'i ma fɛn dɔ bila ka taa di mɔgɔ ma kɔnɔ ko i m'u ka ciw o tuma i b'a sɔrɔ nasi fɛnɛ jɔyɔrɔ b'a la ni min ye yiri minnu donna nasi in na ala yɛrɛ de ye yiri ninnu d'an ma an nafa ɲɛn'a kama an bɛ yiri nasi min sɛbɛn tan nɔ n'an bɛ yiri 14 k'a la ala bɛ sara 200 ni 10 ka yiri 14 ka furabulu walima a gili walima a fara a kɛra i y'a yiri qualité o qualité sɔrɔ ka yiri 14 k'a la k'i ko mɔgɔw ɲinɛnen don yɔrɔ dɔ kɔ yiri 14 ne bɛna n da don a la alamisa ni masa ma basi k'a la i bɛna dɔn ko yiri 14 ye min billahi taalahi ala subhanahu wa ta'ala ye barika dɔ don yiri la ça fait yiri ye an mago ɲɛna de ye quoi mais a ma fɔ an ka yiri kɛ ala ye yiri tɛ ala ye yiri ye sababu de i n'a fɔ n ye nin min f'i ye sisan sababu de don ala tɛ o i y'a faamu wa an b'a la deli ala k'an bɛ sɔrɔ ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ min na ala bɛna sariya sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 ka yiri 14 ɲini o nafa a tila yiri jumɛn ni jumɛn a yiri ŋɔnima ye 7 ye yiri min den bi ni ŋɔni t'a la o ye 7 ye i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ minɛn kɔrɔ ka nasi k'a kan ka ji k'a kan k'a datugu k'a sigi i y'a faamu n'a a ye tile 3 dafa tile 4 i b'a soli ka k'i ko ji la k'i ko don o don fo tile 14 i y'a ko sufɛ o y'a ko tile fɛ o i kɔni ka 14 in dafa n b'a lajɛ n'a y'a kɛ ala ka barika don a la dɔ ka ɲininkali bɛ yen wa an bɛna dugawu kɛ donc ko cliché ko ka voyage ba voyage cogo di fayda o ko be cliché ko ka ya ma wala tɛmɛ n'a ala sɔnna ko k'a ka muɲu n bɛna a video bila n ka tiktok kan sisan i y'a faamu n'an tilala sisan ko n bɛna a video bila n ka tiktok kan a ka don n ka compte kɔnɔ n k'a dafalen sɔrɔ ni ala sɔnna ala k'an bɛ sɔrɔ donc ko se ka yiri tan naani dɔw fɔ a ye ko ne t'a ale bɛ Côte d'Ivoire de ne t'a dɔn ale a m'a fɔ k'ale bɛ Côte d'Ivoire yiri fɔ ma di ne ka sababu kɛ ne nana yiriw fɔ n'o ma sɔrɔ yen i n'a fɔ a tila ye nin fɔ ma nin sɔrɔ i bɛ n'o wajibiya i yɛrɛ kan yiri ŋɔnima ye 7 ye yiri min den bi dun ni ŋɔni t'a la 7 i y'a faamu ne ko ten nɔ de mais tuma dɔw la n'i y'a kɛ ko f'i ka yiri dɔw tɔgɔ fɔ ni o yiriw ma sɔrɔ i fɛ i bɛ n'i kungo gɛlɛya an ka Mali yiri ni Côte d'Ivoire yiri tɛ kelen Côte d'Ivoire ten ninnu bɛ yen ten t'anw fɛ Mali la wala bon a n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ten kakao ninnu bɛ yen kakao t'anw fɛ Mali la mana jamana bɛɛ n'a yiri cogoya don voilà ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka yiri min fɔ mɔgɔw ye tuma dɔ la a y'o yiri in bɔ a la o ye sɔmɔ ye a kana to ka sɔmɔ k'a la sɔmɔ hasidi sugu dɔ bɛ sɔmɔ na ani yiri caman tɛ bɛn sɔmɔ filɛ nin ye lemuru filɛ nin ye i y'a faamu olu tɛ bɛn dɛ sɔmɔ lemuru olu tɛ bɛn dɔw b'a fɔ Atulaye an y'a minɛ datugu cɛkɔrɔba dɔ ye ne wele ko Atulaye ko n ye n ka minɛ datugu k'a ye datugula tan ka bɔ n k'i ye lemuru de k'a la n tilala ka yiri wɛrɛ fɔ n k'i y'o k'a la ko olu tɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ n'a fɔ bongo sɔmɔ ni lemuru n'i y'olu kɛ minɛn kelen kɔnɔ n'o concentré la a fila bɛɛ parce que sɔmɔ filɛ nin ye hasidi dɔ de bɛ sɔmɔ gazi dɔ de bɛ o lemuru filɛ nin ye kumu de b'ale la i y'a faamu o gazi ni kumu n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn haramu tɛ dɛ k'a fɔ k'i ka dɔgɔ tun tɛ dɛ mais fɛn o fɛn bɛ kɛ ka mɔgɔw ko n'a kan ka na kɛnɛya la fɛn minnu tɛ bɛn kanu n'a ɲɔgɔnnaw kɛ yala yiri gazima dɔw bɛ yen nɔ o ma nɔgɔ ba i y'a faamu wala o de la caman bɛ ne ɲininka ko yala ko sɔmɔ b'a la n ko sɔmɔ tɛ haramuya la mais a y'a to yen n'i ye sɔmɔ k'a la ka taa lemuru kɛ sɔmɔ ni lemuru n'u concentré la minɛn kɔnɔ dɔrɔn a poyi de ala k'an bɛ sɔrɔ an ka dugawu kɛ Mamadu dɔw ko commerce k'a ka don an ka page kɔnɔ o kɔni o ɲɔgɔn ye mɛ walima n'a y'a muɲu n'ala sɔnna jeudi 21h an na ɲɔgɔn sɔrɔ jeudi nata 21h voilà ni ala sɔnna ala k'an bɛ sɔrɔ ala hɛrɛ k'a ye an b'an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo an tɛ se ka bɔ kuma na n'an b'an karamɔgɔ fo Seydi Sharif Usman Madani Haidara Bastande Haidara Ramadan de Haidara Kakoro Mode Haidara Rain Mode Haidara n b'a deli ala fɛ sijani kɛnɛ laban ɲuman bɛ ala bolo ala k'a taa d'an ma a taara Segu ala ka segin n'a ɲɛ an taara ka taa Segu mawuludu kɛ an ye ŋɔni nana ala barika la an bɛ Bamakɔ yan sisan inshallah Ayatollah bɛ Bamakɔ yan sisan mɔgɔ caman bɛ yen n bɛ a yɔrɔ fɔ ka a jɛya mɔgɔ caman bɛ yen u ka vocal minnu bɛ ne kun a tɛ se ka dan ka ban n'u ye appel min kɛ n na dɔgɔkun kɔnɔ a tɛ se ka dan ka ban fɛn damadɔ de tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne na
an dara mawludu la ni kɔrɔkɛ fɛnɛ ka mariage kun be ne kun tɛ ka ci foyi ɲɛ sɔrɔ o dɔw bɛ k'a fɔ a tula i tɛ ka sɔrɔ ne bɛ yaw de kama ne tɛ sɔrɔ cogo di nka waati dɔw bɛ yen kɛnɛkan ko o bɛ kɔnɔna fo sa dɛ tardi ne taa n kɔrɔkɛ ka kɔɲɔ na ne ka taa n sigi k'a kɛ téléphone lamɛn dama ne yɛrɛ tɛ wuli ka ci foyi ɲɛnabɔ i mana kɛ k'i ye karamɔgɔ ye cogo o cogo badenya fɛnɛ ka gɛlɛn dɛ ala ko k'an ka sini tugu koyi ala ko k'i ka kɔrɔ bonya koyi walima ne fɛnɛ taara karamɔgɔ ka mawludu kɛyɔrɔ la cɛ yɛrɛ karamɔgɔya mana kɛ tiɲɛ cogo ye mɔdɛya mana kɛ tiɲɛ cogo ye i mana taa i karamɔgɔ ka yɔrɔ la i na téléphone bila i kun fɔlɔ dɛ n'u n'a ɲɔgɔnnaw de kama tile 2 in na ni semaine tɛmɛnen a ma ne sɔrɔ segu taa yen de don mana n bɛ bamakɔ yan sisan ala k'an bɛ sɔrɔ ala ka hɛrɛ ka ye karamɔgɔ ala k'an nakɔrɔ ala k'an kɔngɔ ɲuman ye ala ka sababu ɲuman k'a ye ala k'an jɛ ɲɛ yarabi an bɛ dugawu k'a y'olu ye ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala ka k'ala kosɔn ala kira kosɔn اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح